min ambaden tebe shirifla la jaba malikono malikoka ambaw foka wala nyimanda sanga ani wati bela jelena au kanya madali bijuma kutuba jam kan konna na ambaw la tanya ka fambi bamako kina min be wele ko kalabankura instation misirla min be wele ko masjidul firdaus kamina misir wele la fukata se imam ga kutuba maninga juma jago fla selina islamaw ye mi soralo la anga je anga nyimada ofe إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب كوسب البو ولا بكبر جد دخل صرا كصرا أماكن فسفس اللي فيه كصرا أماكن جتيه الله سبحانه وتعالى جتلي ك سوى البوي أبا دوما بهنما دوما ك أباك هنا دوما أباك مكان دوما أمسرع كافو على كلام بود بي دنيا تعلم الله وعلى كلام محمد alaka jondo aka cidedo an bi salatu tama ni salamu tama barka tama nema tama an kishi ambo nyini alaka kan kundigi banye anga kundigi banye mun kera sabali bawka nyema woye imam sabirin anuka mumbu blasra ana somo nyumo ana jonyo nyumo ni mo tugur ko fo kiyamado balmaw الله سبحانه وتعالى دبا في كتاب بينكم على الساعة ألف لام ميم أحسب الناس يتركوا أن يقول آمنا كو أتمنى أدم دون حق الله كافو كوبتو يرمتي كافو كو لمن يرى وهم لا يفتنون كاسرو الله سبحانه وتعالى لا جربي كافو كل لمن يرى كو أبانا ويا باني نو أو كادون كافو الله سبحانه وتعالى بي لجربي إكلمة نايلا إكو اللي منار كي كإسلامية كي على الدون كي بيت الله سبحانه وتعالى كباتوك والله سبحانه وتعالى بي لجربي ده أو كادون كافو لقد فتنا الذين من قبلهم دونك مغومنو كناونيه أنيو لجربي ولا علمنا الله الذين صدقوا ولا علمنا الكاذبين والله سبحانه وتعالى بعد أبناء الدون aka duniya la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ta ye tiɲɛ ye f'a k'a ka tiɲɛ jira a tigilamɔgɔ la k'a fɔ ja e bɛ ka fɛn mun fɔ e ko limaniyara e sɔnna ala ye ja e ta ye tiɲɛ ye wala ya'lamuna al-kazibin maa min ta ye nkalon ye fana wa Allah subhanahu wa ta'ala b'o bange diɲɛ bɛɛ ma ye o kɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka duniya di ala ye yɔrɔ ka tɛ yanni a tigilamɔgɔ yɛrɛ ka na mais Allah subhanahu wa ta'ala ba lajari pour que aka jo Allah ka fo tiɲɛ la ne y'a fɔ mais n bɛ se k'a walaya donc Allah subhanahu wa ta'ala bɛna a jira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko e ka lajarabi kɛra mais e ma se k'a kun donc e k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛ bɛɛ bɛ lajarabi nin cogoya de la mumini jɔn bɛɛ bɛ lajarabi nin cogoya de la Allah ka an ka lajarabi Allah k'an kun a la yarabi Allah k'an ibadallah لقد رمي إبراهيم في النار فصبر وألقي يوسف عليه السلام في السجن فصبر وذابت عينا يعقوب عليه السلام بالبكاء فصبر وذبح نبي الله يحيى عليه السلام وأصيب أيوب بمرض طويل ويونس بلعه الحوت ودميت قدما رسول الله عليه وسلم فصبر وكان يربط بطنه بالحجر جوعا في غزوة خندق وهكذا الأولياء والصالحين بعدهم تلو الآخر نتوعد لا كانوا كافو إبراهيم عليه السلام الله جرب لا كتسمى بان منك في أكونه وإبراهيم عليه السلام سب الله كركو يوسف عليه السلام سب الله ويا بلاد كسولا غالونكا أي سان شامان كيو كسونينا سب الله كرو أيوب عليه السلام الله سبحانه وتعالى يا الله جربي ني بناي
bana mu a ye san caman kɛ bana in na a perdla fɛn bɛɛ la ka denbaya la a perdla fɛn bɛɛ la mais a sɛbɛnla bɛ kɔrɔ Yunus alayhi salam bala'ahu al-hut donc Allah subhanahu wa ta'ala ye jɛgɛ kɛrɛnkɛrɛn kɛ Yunus kunu Yunus alayhi salam a sɛbɛnla kɔrɔ a ye Ala wele Alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de bi sabali ale de bi sujan kɛ Ala ye ka Ala bato ka selijan ka jojan kɛ Ala ye wa se fana bi fɔ se funu wa Alakira sallallahu alayhi wa sallam a sabalila Ala bato in na wa Alakira sallallahu alayhi wa sallam a kun b'a a kɔnɔbara ka farakuru bila a kɔnɔbara la k'a siri kɔngɔ yɛrɛ fɛ Allahu akbar k'a fɔ ko nin ye nabi ɲuman ye afdalu khalqillah mun ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye ka farakuru de ta k'a siri a kɔnɔbara de la kɔngɔ fɛ a sabilila kɔrɔ gazwat khandaq an y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ sahabaw bɛ se ka tile 3 kɛ dumuni sɔrɔ embargo kosɔn graniti mun filɛ ne presque mun filɛ ne ka u b'a fɔ k'u y'a fɛ ka mun kɛ an la yan donc ninnu bɛɛ ye lajarabiw de ye a kɛ sahabaw la olu sɛbɛnna a kɔrɔ garanti kɛra u la u sɛbɛnna u ye tile damadɔ kɛ u tɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔ u sɛbɛnna a kɔrɔ nin sahaba ninnu bɛɛ Alakira sallallahu alayhi wa sallam a mɔden 2 bɛɛ sara u y'u fa u ye kelen fa ni jumɛn ye ka poison dɔ la k'a fa donc ale sɛbɛnna Hussein alayhi salam radiyallahu anhu ale fana sɛbɛnna u y'a fa u y'a denbaya a ka denbaya bɛɛ fa da a sɛbɛnna a bɛ kɔrɔ nin cogoya de la Ala subhanahu wa ta'ala ka maabaw olu b'o cogoya de la Ala subhanahu wa ta'ala b'u lajarabi i n'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam b'a la kalan cogo min na hadisa in na inna ashadda an-nas bala'an al-anbiya thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum ko mɔgɔ minnu ka lajarabi ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye nabi ɲumanw de ye dɛ nabi ɲumanw de ka lajarabi de ka bon n'u bɔra ye mɔgɔ minnu bɛ tugu olu kɔ limaniya la ani mɔgɔ minnu bɛ tugu kɔ limaniya la donc nin cogoya de la tant que ka limaniya bi bonya e ka lajarabi fana bi bonya o cogoya de la ibadallah balimaw dawamul hal min al muhal k'a fɔ ko lahalayaw k'a fɔ ko bi dumi o tu dumi min al muhal o ye fɛn mun ti kɛ Ala ma sɔn o ma ko in bi o cogoya de la ko in bi yɛlɛma waati dɔ a ka di waati dɔ a ma di donc f'i a ka ku i la f'i ka o limaniya sɔrɔ Ala ka limaniya d'an ma nasa Allah an yufarrija anna farajan qariba na an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli halisa Ala ka bɔda ɲuman kan ye Ala ka nɔgɔya kan ye Umar bin Khattab i bɛ taa sɔrɔ ale fana u y'a fa Usman u y'a fa a bɛ ka kuranɛ kala Ali bin Abi Talib a bɛ seli la u y'a fa donc ni ye sahaba baw ye minnu fara Ala ko la minnu fara jamana ko la donc ni an dɔ sara Ala ko la dun ou bien jamana ko la dun a man ka balan la Al-Hasan radiyallahu anhu خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوما مسرورا فرحا وهو يضحك ويقول لن يغلب عسر يسرين وذلك قوله سبحانه وتعالى فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا عليك النبي صلى الله عليه وسلم يقول دون لا برا أكا صحابوي أكوما أكا نسجلين با أن يبك يلكو أبيك يله أكوما عليك الصلاة مبيك يله أكو فم بك عليه يله لن يغلب عسر يسرين وعلى سبحانه وتعالى يله دي كافو ko gɛlɛya ko tɛ se ka nɔgɔya fila a tɛ se nɔgɔya fila la gɛlɛya kelen tɛ se ka a tɛ se nɔgɔya fila la ko nɔgɔya fila in n'a nana Ala subhanahu wa ta'ala o bɛ se gɛlɛya kelen in na o kɔrɔ n'a gɛlɛya cogo o cogo i k'a dɔn k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala la di k'a fɔ k'a bɛ nɔgɔya Ala subhanahu wa ta'ala de ka kumakan in de don fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra aw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ na aw k'a dɔn fana k'a fɔ gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ na
donc ala subhanahu wa ta'ala no flafo ki gela kilen fo o ko na gela chogo aw ka don ka fo ala subhanahu wa ta'ala goda kayin وعن ابن عباس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال واعلم أن في الصبر على ما نكره خيرا كثيرا وأن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع اليسر يسرا ابن عباس بالك لين كافو لكن النبي صلى الله عليه وسلم بافا يتبوني أو كادون كافو سبلي كسبلي تنكا تمو كونيدو تمو مدي ديسكونيه كسبلا أكورو خيرا كثيرا كو هربا دبو كوفي كافو كودو كيريلا donc esabella akoro ala yarjati kama aw ka don ka fo heraba de bo o kofe wa anna an-nasra ma'a as-sabr ko ala subhanahu wa ta'ala ka demeliyere abi sabel de nofe ne saballa ala subhanahu wa ta'ala ka demebina wa anna al-farj ma'a al-karb ko ni gelayar nana ko ne gade bina ni gelara na gera chogo ala subhanahu wa ta'ala bi nuake wa anna ma'a al-usri yusra ko gelafana nugadi ba kofe alaka an takira noya ya rabbal alamin alaka noya ke an jamanai alaka jamanai basgi alaka jamanai fitna duga barakallahu li wa lakum fil qur'an azim wa nafa'ani Allah wa iyyakum lima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim wa dhikru Allah yadhkurukum wa shukru ala ala'i yazirkum wa la dhikru Allah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un alhamdulillah الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وكرم وانعم على سيدنا نبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين إخواني إن الله سبحانه وتعالى قال في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أن الله سبحانه وتعالى تنو على من سبحانه وتعالى أبي جنوبو يافا على من بسون تبلي ni jon tubira ka ta alama wati ala preledo ka ka tubi mine wa ka don ka fo o be ko fe ala subhanahu wa ta'ala nyanga ta ka bode akan nyanga ta in ka bo ko sabe ala kan kishkan ta ka bo ama am sada ka fo ala kelen pewde be jino wa ta'ala mulla wa ala kira muhammad ala ka jondo aka chidido am salatu wa salamu an barka chama mbo nyi ala ka kan kundi banka muye muhammadi anasu mo nyima wa anajo nyima mo wato fo kiya kan no balma akadon ka fa Allah subhanahu wa ta'ala aba fanya kitaban kono aw mu'min liman yara aw mu'min sana alay ittaqullaha haqqa tuqatihi ka kasra alanye sranya chere la alanye sranya chere ka so nafiya alanye sranya te ka foi dala ka so ati duskulna o kote ka fo chere la ka mu bay duskulna ika wala ya ودين لدو على يورو ولا تموتن الا وانتم مسلمون كو سيدنا موات واتا يا صار بريلر سيا كما ايا صار ايا يربا كنديه علما او بريلدو واتي بكا فو كو سيا بسكنا باسكو سيا تشونكادي ابسكنا ما واتي بلا لا بلا اكا صار بريلدو وسيا كما الك انت نغيا يا رب العالمين لقد قلت لكم في الخطبه الماضيه أن من أسباب رفع البلاء المبادرة بالتوبة النصوح وإرجاء الحقوق والمظالم إلى أهلها والصبر والصدقة والاستغفار وكذلك من أعظمها التضرع إلى الله سبحانه وتعالى أن خطبة دمدوك كوسينا كافوكو سبب مباتو بلاو أني نيوغان Allah subhanahu wa ta'ala bo wili mantonka ko odala jumeye at-tawbatu nasuh ko mo be ka tubi ka ta alama tubi jele yere ke tubi jele ka ta alama ko ambe ka tubi ka ta alama no kera Allah subhanahu wa ta'ala bo da kanye wa irjal huquq wal mazalim ila ahliha mo ka hake ka siga atglam roma tonyani mamin tonyana
o tigilama mɔgɔ min y'a tɔɲɔ o ka yafa deli k'a ka tɔɲɔni fana lasegi nin ye koba ye dɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu tɔɲɔna u k'u ka hakɛ d'u ma u ka hakɛ dafalen d'u ma o b'a to Ala subhanahu wa ta'ala bi hinɛ o la o mais ni bɛɛ ko an ka sira si t'a la n ka sira t'a la n ka sira t'a la a laban ye jumɛn ye o ye Ala k'an kisi k'an taga lajaba ni balawu ye Ala k'an kisi k'an taga ka bɔ a ma donc an kan ka mun kɛ hakɛw an kan k'u préserver k'u segin a tigilamɔgɔw ma tɔɲɔni fana an kan ka tɔɲɔni dan sira la tɔɲɔni ma kɛra yɔrɔ minnu la an ka yafa deli hakɛ minnu burujala fa an ka hakɛw di a tigilamɔgɔw ma o sabur n'o bɔra ye an ka sabali Ala subhanahu wa ta'ala ka lajarabiw kɔrɔ an ka sarakatiw bɔ an ka sarakati caya n'u bɛɛ b'a to Ala subhanahu wa ta'ala balaw wuli ka bɔ a kan an ka istighfar an ka tubi ka taa Ala ma ka Ala yafa deli an ka yafa Ala yafa deli donc n'u kɛra a ka ca Ala fɛ Ala subhanahu wa ta'ala bi balaw wuli ka bɔ an kan mun ka bɔ dɔ la fana mun ye ka se ka taa Ala ma ka Ala deli Ala subhanahu wa ta'ala ka balaw wuli o ye koba de ye Ala subhanahu wa ta'ala b'a lakalan ya ka kitaban kɔnɔ n'a fɔ an bɛna fɔ cogo min na Ala subhanahu wa ta'ala kuma kan na وقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون Ala subhanahu wa ta'ala de b'a lakalan ya ka kitaban kɔnɔ ko ale ye manton caman ci ka ko an ye donc ale subhanahu wa ta'ala y'u lajarabi fa akhadnahum bil ba'sa'i an y'an ka basi k'u kan an ye tɔɔrɔ caman k'u olu kan ka balawu caman k'u olu kan la'allahum yatadarra'un pour que a dɔ la u bɛ se ka taa Ala ma ka Ala deli ko Ala subhanahu wa ta'ala ka balawu wuli pour que u ka se ka taa Ala ma arruju ila Allah ka se ka taa Ala ma ka Ala yafa deli ka Ala deli pour que balawu ka se ka wuli mais mun kɛra ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان أعمالهم mun kɛra o hakili ma se ka o sɔrɔ k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ k'u lajarabi donc u ma se ka tuubi ka taa Ala ma ka Ala yafa deli donc u dusukun yɛrɛ de gɛrɛla u dusukun jara kak وزين لهم الشيطان يا o de masir u ye ma kan ya'malu kun bara minnu la donc yaye donc ni Ala subhanahu wa ta'ala jarabi kawka fɛn fɔlɔ mun kan ka kɛ aw kan ka tashi ka taa Ala de ma k'a fɔ Ala de y'an da n'i y'a ye Ala subhanahu wa ta'ala lajarabi las'an ma a b'a ɲini an ka se ka Ala kanu de b'an la an ka se ka taa Ala ma mais n'o ma kɛ dun an ko an ka sira si de t'a la an bɛ to an ka balani show la an bɛ to an ka tulonkɛw la an bɛ to an ka yɛrɛmabilaw la ni tiɲɛniw la Ala k'an kisi k'an tanga Ala b'a ɲini ya rabbal alamin Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. جراني بيتو بابا وماما بارو وماما حيدرا وأروان اسمه أروان تمبكتو فاونا ناسي تمبكتو نيرا بانغينا تمبكتو وانيا كلامو دامني فنا الحمد لله. تو اني أروان كوي ام موكيدي أروان رسيجي donc kaburi rabbi donc حيدرا donc ali unana depuis 15e siècle. O kɔfɛ imam i ko i ye kalan daminɛ Tombouctou an bɛ fɛ k'a dɔn i tɛmɛna sira jumɛnw fɛ fo ka na se alimamiya ma bi. alhamdulillah an ye kuranɛ an y'a daminɛ Tombouctou Alpha Ahmad amu kun ye kun mɔgɔw karamɔgɔba ye kun moriya kalan kɛ an y'a daminɛ o fɛ Tombouctou n bɔra yen tilala ka na Segu donc an ye kalan kɛ Saade fɛ Saade Omar Touré Sabil Falah la n y'a daminɛ depuis première année la ka taa fo 9e année la n ye garisɛgɛ sɔrɔ alhamdulillah Saade yɛrɛ ne lakalan a ye ne kalan a ka san laban na parce que ale yɛrɛ fatura a ma mɛn o kɔfɛ quoi donc an kɛra kalanden labanw ye minnu ye walanta Saade yɛrɛ fɛ donc kɔfɛ alhamdulillah an nana ye lycée kɛ donc kɔfɛ an taara Ejir an segira ka taa Tombouctou ta Ejir kɛ an ye Ejir kɛ ka sɔrɔ ka na n tilala ka licence kɛ yan Bamakɔ n bɛ master la alhamdulillah an kalan kɛ cogoya ye. Imam o kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn i ka alimamiya tiɲɛ don wa ou bien a nana sira jumɛn. alhamdulillah an ka limamiya tɛ tiɲɛ ye a tɛ tiɲɛ ye parce que n nana en réalité ne kun Tombouctou avant l'événement 2012 ne kun sigilen bɛ Tombouctou yɛrɛ mais labanna ka na Bamakɔ yan n nana kun sigilen kun bɛ Dawudabugu yan fan na tilala ka na ka so ta yan Kalabankura donc n nana n ye so ta Kalabankura a y'a sɔrɔ sigida mɔgɔw u kun bɛ ka yɔrɔ ɲini u b'a fɛ ka misiri kɛ yɔrɔ min na n balimamuso bi yan bi n kɛrɛfɛ n kun bɛ taa mɔgɔw laseli ye sunkaloya fan fɛ sunkalo n bɛ taa mɔgɔw laseli ye donc olu donc sigida mɔgɔw u bɛnna k'a fɔ ko tuma an ye limamu sɔrɔ an ka wasadi nin na u sigira ka na u ye yɔrɔ sɔrɔ waati min na u nana ne fɛ k'a fɔ ko b'a fɛ ka ne de kɛ imamu ye donc o cogoya de la ne kɛra imamu ye nin cogoya fɛ alhamdulillah. Imam an ɲɛ b'a la i kolilen bɛ ni an ka cɛkɔrɔbaw ye président ani dugutigiw ani conseillers ani misiri mamuru folikan jumɛn b'i bolo ka lase o ma e mun ni u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. alhamdulillah an ka président de le communauté musulmane de Kalaban ici mun bɛ yan ani an ka dugutigi fana ale sigilen bɛ yan Abba Touré ani président yɛrɛ Dramé Abdoulaye Dramé ani an ka muazinu ale fana bɛ yan misiri wɛrɛ Sunkalo Traoré alhamdulillah wallahi n bɛ foliba de k'u ye u ye cɛsiri minnu kɛ ala ko la ni ala bato la ni misiri ko la ala dɔrɔn de bɛ se k'u sara u bɛ bonya mun kɛ ne ye olu yɛrɛ bɛ ne bonya cogo min na ala subahana an y'a da ala ma ala de b'u sara ala parce que se t'an ye ou bien an ka kumakan t'a to ti a wasa k'a fɔ ko an bɛ se k'u sara an b'u barikada an b'u wale ɲuman dɔn ala an bɛ deli ala subahana wa ta'ala ka si jan ani kɛnɛya
ka duma ka kalfoma ani ala batu nyima ani shi barkama ala ka duma ya rabbal alamin ala ka anya blanyola alsa ala ka antonio ya rabbal alamin ala ka kanutu alsa ya rabbal alamin ala ka antonio sallallahu alaihi wasallam muhammad sallallahu imam ko fe misri amago be demen dola absaka min la se jema ka min la me alhamdulillah misri amobi dama dola amobi dama dola inafo am bala am voie principale de la donc yoro voie principale pousseur de bido mobilu bi temaka watibe wati de te tasoro mobilu bi ni moto bi temaka sraba de do donc au début de banga au pousser na ye fen ke amma se ka solution sorala donc en hakilla ni solution mu se ka sorala pas vu que c'est que au sranka pour que pousser bi se ka doya misrin kono sinon alni na ni ka fini chogo tile kelen don de do i ka fini bi no ni pousser fait donc anye sawiya fasya beke amma se ka akumbeno ni fana kera mu se ka pousserin réduit ka dobo pousserina ni anye pavé soro pour ka da sranka o folo flana jumeye nan seraka vitru fana ke no kera donc il faut que humidificateur mun bi poser mun rekelina soro ko lufa na soro wato ngobseka si herala ani jume ani camera nan seraka camera fana nyana ma soro camera caché parce que yoron isolé de un peu yoro alin sabalibu abi français sabalibu kalabankura ani garantie bu ani fin golf là donc yoro nan sera pour la sécurité nan sera camera soro alhamdulillah wa fana ami ammo bi sonnerie nyana mawla enye balanga sonneru c'est pas fiable donc nan sonnerie nyana maw soro wato ani anga kurane kala woni anga wajulu no bisaka la c'est ko nyimalla o fana kadanye ala kan wa bi rabala ala kan no ko benwa sallallahu alaihi wasallam imam al-islami o yini men ala sonama inshallah bina misrin kuloma gani de men inshallah an karama be ustaz yusuf musa ame kuma kunce kuma dalima aka dugo ke am sura bita kunce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ba kunce ni dugo inshallah alhamdulillah rabbil alamin yani nga dugo ke ambi barka Allah subhanahu wa ta'ala ala ko la shakartum la azidannakum ala ko kon ya ne barkada biya wujidi ala ko sallallahu alaihi wasallam mo ni ti adama dem barkada ala iti ala barkada donc nabi barkada ke shirfla télévision belje a barakala be ana anyim mo belbele miya sinji mi shirif isma haydara ani ambal muso mi ke sababu ye ke shirfla c'est ambayano parce que nabi kalan ke ñoo fe aya fona ko ubseka couverture ngo mba fanga misiri mo alhamdulillah wa nyaso we barka we wajibi naka quoi we wajibi mbe awfo cameraman ani atro di technicien a bele jele ka bele jefo o ko fi Allah subhanahu wa ta'ala kan nga jamna alaka ajuleto alaka jugu alaka ku dese mun ke fonfe mun ke shiashwa mun ke dire fonfe alaka dese alaka jamna to ma foi misama fo kunu yalla bla trop de paniquement jamais kunu c'est des fiou jamana abijo jamana baba belje tamaninka inshallah wa abina bo inshallah ya rabbi sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala alhamdulillahi rabbil alamin nitu anye kalabankura extension na misrila mime wele ko masjidul firdaus amade Allah subhanahu wa ta'ala fa imamu yadwo min do an faso malibaye alaka duwo nun bela jelemne wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi aman